te Mamadu fenete fedinya na Mamadu ala kira bangena Abdullahi de kira bangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena minum kira fe atanu fle abangena makankalu de kira bangena ala kira bangena أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم تنزيله وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وآله وصحبه أجمعين مشاهدين الكرام سلام من الله ورحمة من لدنه وبركاته ambal mashrif la tv lage bagaw mali kono ali mali koka anga folina nga wale nyumandombe au kelengele na bela jelenye alhamdulillahi rabbil alamin bi wajulu keneka ami mali faba kono nyama khoroka ufeino ala kira kisin nyama bama ale tira kake hine de danfen bela jelema ode hokumun konana kasangani aka bangeli kunyoko nobe nabe fo ma denguli wajulu kana bisigi mali fantan nani bela jelenfe an karamogo Sheikh Abdul Mumin Male lada do ale fina bi denguli wajulu kene basigi aga Zavia la Zavia Sheikh Munir Haidara ninga wele bla islame bela jelema sigi nyogon ani balimaw ukana fara nyogon ka kani shuba nyanamaya alhamdulillah rabbil alamin nyinenta ka be juma doyama novembre kalo kletan duru samba fla ani tani kononto mogo bora kana wele jabi ko sebe wanga kele ngula masayalendo nanga doni bagaw chamaye fogata se anga jamana nyemogo ma ani sigi da yere nyemogo baran kun folo odamne na ni folikan ani nisojari kan laseli ye jamama min sorola Shrifla TV togola neni aw anga je anga nyamada o sorolen fe latuma di sigatala bomno ngote ko mundi sanzoro jubise ko wallahi ba moy kamia ka fu ka wali mando sigatala ba di koroba ko ni siraya ay wallamu ka sigi bela jele ka fuli faji namu ala kan ga saga kuli amin ya rabbi ma ala kan ga bada ye amin a kana da wati kelengelo ma ka wati bela jele la mama ni bi qur'ana kala dugu kono ay wallamu be gwanyiri wa bi dugu yiri wa bi jamani yiri wa sigatala balaw mi ma jamani kono ya rabbi kala ina ya rabbi mi tugo mi ga ala ka sababu yo ko kala ka kuma shuba ka ko ngam mali kono amin amin duwo ke dafa mun dala ka hinawla amin amun mi ala ka ko to kan runya amin sido la horma ko so amin sallallahu alaihi wasallam la ko duwo ka la duma di sigatala bomno ngote ko mundi sanzoro jubise ko wallahi ba moy kamia ka fu ka wali mando sigatala ba di koroba ko ni siraya ay wallamu ka sigi bela jele ka fuli faji namu ala kan ga saga kuli amin ya rabbi ma ala kan ga bada ye amin a kana da wati kelengelo ma ka wati bela jele la mama ni bi qur'ana kala dugu kono ay wallamu be gwanyiri wa bi dugu yiri wa bi jamani yiri wa sigatala balaw mi ma jamani kono ya rabbi kala ina ya rabbi mi tugo mi ga ala ka sababu yo ko kala ka kuma shuba ka ko ngam mali kono amin amin duwo ke dafa mun dala ka hinawla amin amun mi ala ka ko to kan runya amin sido la horma ko so amin sallallahu alaihi wasallam amin اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أخذ والفاتح آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم آمين اللهم آتي القبول آمين يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم آمين صلى الله تعالى عليه وسلم آمين سبحان ربك رب العزة آمين والصلاة والسلام آمين الحمد لله رب العالمين على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق والآتي لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم صل سبحان الله والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين alhamdulillah na ko nya hawa awasra ne shi mun ka mu adama tudade Allahu akbar na ko hawa so gudu musikira kiyame Allahu akbar me ala di kanu o den sia mu fara bi se be no
Setila. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Me hamim me auna. Amna kuma ni president di toy Azabia Musobe. Elemi me anga jabana kono. Lolo Musobe ko wadini be kono wadini. Allahu akbar. Hamim elemi me auna. Anga barma ke udara. Am de udara. Am fa udara. Am jigini sayara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ami kalomina. No e maulidi ka kaloi. Asmele me ke bani na no ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naba fara bana la tuzukunu bana bada ishadaitana. Ala kana au dugu kele ku. Au kana le ngofe. Ame folike. Au sigira herala alhamdulillah. Ala ka au li herala. So fenna ya. Ala ka barka do bela. Poli la se grand la. Kenen sigira mo mi sababu ya. Kɔfɛ bɛ alimami fo olu kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani misiri jama bɛɛ alhamdulilayi n'a jɛɲɔgɔnw bɛɛ n'o bɔra yen n bɛ wajulukɛlaw bɛɛ fo bɛɛ lajɛlen alhamdulilayi ka bɔ yen ka jama bɛɛ fo tuguni parce que an bɛ silamɛya kɛnɛ de kan an bɛɛ bɛ fa la an bɛɛ bɛ ba la silamɛ bɛɛ de ye kelen ye. Donc fɛn fɛn y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se nin kɛnɛ in kan kɛnɛ sanuya in kan bɛɛ nana ni ŋaniya dɔ de ye ŋaniya min b'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o ye silamɛya sinsinli ye o ye diinɛ ko ye ka barika don diinɛ na donc n bɛ se ka min fɔ o ye dugawu ye Ala ka bɛɛ ŋaniya sabati ka sini kɛnɛ di bɛɛ ma jamana bɛ lahala min kɔnɔ a dogolen tɛ maa si la donc bɛɛ k'i ŋaniya fara ɲɔgɔn kan an ka dugawu kɛ jamana ye parce que mɔgɔ kelen ka hɛrɛ tɛ hɛrɛ ye jamana ko ye ni degun bɛ yen a bɛ fɔ ko basakɛlɛ don n'a ma se min ma fɔlɔ o ye kunnaja ye mais n'i ma wuli k'i jɔ i seko damajira kɛ kɛra cogo o cogo don dɔ a bɛ s'i ma donc Ala k'an kisi o ma Ala k'an tanga o ma Ala ka jamana basi Ala ka bɛn na jamana Ala ka jamanadenw bɛn kan kelen Ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ ye donc o dakun ɲɛ damadɔ tun bɛ n bolo ka fɔ komi sababu min y'an se yan an ni ɲamakɔrɔkaw an bɛɛ ye kelen n ka mɔgɔ ɲɛnamaw de bɛ ɲamakɔrɔ ni kungo o kungo bɛ ɲamakɔrɔ fo ka wuli ka se k'an sen jɔ wajulu wɛrɛw bɛ yen n'Ala sɔnna yɔrɔ wɛrɛw an bɛ taa an sen jɔ o yɔrɔ ka foli k'aw ye ka dugawu k'aw ye ka barika da k'aw ye cɛ ani baraji Ala k'an to ɲɔgɔn na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye maaw ma sera kɛnɛ kan Ala ka bɛɛ sara ya rabbi kɛnɛ sigira ni hɛrɛ ye ya rabbi Ala ka kuncɛ ni hɛrɛ ye Ala ye nin de fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ ko wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu an fɛn o fɛn an hadamadenw an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na an kana sɔn fara-farali ma an ma dugawu kɛ Ala ka basigi na an ka Maliba in kɔnɔ hadisa dɔ fɛnɛ bɛ yen لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه أما ولا سمانتي وجوني لمن يأتنا هذا ما دينسلا فوق أسرو إبمين كانوني يريكو كانوني إبالماي وكور الحمد لله أنا المامي أنا كرامو كمالي أي أنكانو على كما أي أنكانو كرا كما على كاسراني كانوي وتملين كوفي أما أنا karamɔgɔ ba fɛnɛ fo n'o ye Alhaji Bamoyi Kamiya ye a sababu fɛnɛ an ma ɲinɛ o kɔ n'o ye Musa Bibu ye Alhaji Malik Sow an b'a fo kosɛbɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma an b'a ka musokɔrɔba fo n'Ala sɔnna ma inshallah maa o maa bɛ kɛnɛ kan yan a maa caman sen bɛna ye san wɛrɛ hiji la Sahel voyage nɔfɛ n'Ala sɔnna ma Alhaji Malik kɔni bɛ ka jɛ o t'a latigɛra ka ban Alhaji Malik o t'a latigɛra ka ban bisimilahi ta'ala Ala ka sijan ni kɛnɛya di o de ka gɛlɛn ni bɛɛ ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ yafaden ni bɛɛ lajɛlen fɛ wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kasida ida minena uye pinya side nyana chena uye amagutu damagafa uye babal faidu baraha kasida idina doni afara
mima soni ala donya nabila koni babal faidu baraha utadi iko fo akilela kibina kwa fama waula ala do bichari bolola babal faidu baraha tamasha jama kuluye ubedo ala nichiye ubike ala do jawe babal faidu baraha maguna taranaye fuyu yera wele naye undi orote baruma babal faidu baraha irae barabauke baiye kabakuke agele ya hijira fanage babal faidu baraha agena kabo akafaso ina yele mana yora wereula kirata ingela otogoda babal faidu baraha tine kile falina kile bive ala do soro la nyasi ve aundai soro la shirifi ufe babal faidu baraha aye mi jana dwala na mami jana garukala kono jaya sira do sigatala babal faidu baraha nagaru iti foide bwala faidu yiwoyora jolita la wauti ala do namado ala babal faidu baraha moro bati babi wal gagata ala do bi wagata yere do bi yergata babal faidu baraha wani ma yo faidu motoli wo fusahidu gido seidiri wujudu babal faidu baraha jangi hewtin tama annal zati joma sawala tarbade fama babal faidu baraha tarabiya uddi tama segu barahima wima waranda hakika tama babal faidu baraha an karamɔgɔw caman bɔra ka laseli kɛ nka an y'an wasa don a Sheikh Mohamed Konta ale bɔra ka kuma alakira kisi nɛɛma b'a ma ala kun ye kabakoba minnu k'a ye n'a bɛ fɔ ma mujiza ale da sera olu dɔw ma an ka jɛ an ka ɲɛmada ale ka laseliw fɛ nin kafiri a kana na taa tɛrɛbɔso i ka ko k'i la ko min n'a man kan dɛ alakira kuma la takhafa alayya وأفوض أمري إلى الله. أقوى سر محمد الله نكيم كان قوي بلجلي بيشي الله تعالى لا وفويت زورا كنا سر كنا جورا. ما منا نوبنا سر منا سيدنا أبو بكر أتارا كمل بلما دوتا أني جلامو فيما ودو على كرالا ala kira jaramgu fima in fana meleke anga juju ala jake no bena kiri gelamba non tige no ma fima do na blema do wala maka blema do kan koro oh mamina sa ni ala kira ni ndo utamana ka she habibu ibn maliki ma wa asra abu jahli bay uzama umaka no maga mabayo ubelejele bome muhammadu ka koyin anaban bisaw alakira kumboro yoromina haibani jalala we habibu ibn maliki ti aduskuna asnaka fonga wuli ikraman li rasuli atsaka sigiu naka fonga wuli jama belejele fona ka wuli ka alakira kumbe amna ko rola ibado nga fo ewa ton kone akena mamina no kera akuma alakra sayyidina abubakar yido alakra kinife amba khadijatu alayhi do alakra kofe unano do habibu ibn maliki nyakuntlena amba khadijatu alimka ka duwoke aba fachugudi اللهم انصر محمدا واوضح حجته ابكر نفو الدجكر الله بيدليك محمد ikademe akadalu ikoje makana sala bede alambo nyini fede no mo ne sera ne de ne kele jama be ma watan flo na be alakrani akajama kulu dogomani no fe
isaka mungeni ala ere ka debete ko ala kira kana kani do Habibu bin Malik nyefe nani do Habibu bin Malik nyefe Habibu bin Malik kwama ya Muhammad anta ta'lam lil anbiya'i kullihim mu'jizatun alaka mu'jiza Muhammadu kira belajele na ma belajele mujiza ba belajele fe yala mujiza be ere fe wa ma kinyango be efe wa ibisika fenjira na mini matise ola yala ibise ola obe fana fe wa qala alayhi salatu wassalam na'am ma turid la kira kote ako oho obenefe ibi fenga munke ke watan fla o jigi me amelete kilo gawal ba belajele bulu Habib bin Malik na ka jamat ma watan fla ya ala fana ye ma meleke watan fla blakana gawal ba kilingele belajele bulu ala american tsara meleke watan fla no ka gawal kumbe o tisi jibril ko ala kama السلام عليك يا رسول الله أكو كشي بما يا ألك كبا إن الله يقرأك السلام إما أبيفو وبافو فنا إكنا السنة والك فومي إما نبيرو أكي كادن أفتلي أبي محمد كبلا بي niko min clean bikete kalo abika blala shuni tle obeka Muhammad ka blala niko fon wofe ne Muhammad ne Allah Taala yemeno belajili we kada nga fo femi be Habib bin Malik kono ode satihatu do de bafe satihatu kora demso do bafe bolota fe senda fe nyeta fe ode hamim be masakaina bi ini tare ko fo ay ofro yoro mena alakira nusajara afarufona ajigina kabo kulinga kasoroka na masakefe anale masakefe ay boloshi tlema o yoro bela jelela faja'alati shamsu tarkadu rakada abi poli kulla min bala no bedana kata bi oro bela jelela shukule kalo bora oro bele jelela kana kunjama ay bolosho funa makalo bolla oro bele jelela kana ala kira tlenana fa be ka yere ka chechi ni fly kelembora kini afafe kelembora numa ya vafe utara katanyon kumbe ala kira kunjala okuma kalo imbe ka fo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah Ote meden kofe an karamogo Sheikh Abdul Mumin Male ale fene bora ka laseli ke Islamɛ jama ye a da sera fɛn caman ma n'a ma ɲɛ Muhammadul Mustafa yɛrɛ cira ani jogo de mawuludukɛla a ka kan jogo min ni jogo min kan ka kala mawuludukɛla yɛrɛ ka kan ladamu minnu ta a da sera olu caman ma an ka jɛ an ka ɲɛmada ale fene ka laseliw fɛ رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي امين الحمد لله الكائل آمين إنا أعطيناك الكوثر آمين فصل لربك وانهر آمين إن شانئك هو الأبتر آمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وشفيئنا في يوم لا يملك النفس للنفس شيئا والأمر يومئذ لله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. مالك. أمبادون. نعم. أمبا منومبيا فاما منومبيا. كيف. كادا من الدكتيلا. نعم. أنا كوزن. ماري منومبيا. كيف. دبيتة منومبيا. أنا ديزيمو مغوبيا. mukaddamu ni mukaddamatu munumbia anga khalifa munumbia ananga sirfi munu yekena sura sasa shengo del arabi nona blaw afolanya kwanga belebele don nana
n'o ye droit de l'homme président ye an b'a fo ka waleɲuman dɔn n'o ye Agibu Buware a fɔla ye ko Agibu an y'a tɔgɔ da yan nka ne tun t'a jamu dɔn ko Buware Mali de olu ko don aw fɛ maa min bɛ to dun n'a ti fa aw b'a fɔ o ma cogo di dumuni den tiɲɛ don maa min bɛ yen n'a a ye o ye a kolen bɛ k'a jɛ a bɛ mobili ba dɔ kɔnɔ a bɛ otoli baw la a bɛ tigɛ kɛ diɲɛ na nfatiri baw kɔnɔ diɲɛ otoli baw la aw b'a fɔ o ma cogo di diɲɛ den maa min ye o ye a bɛ balani su la su ni tile maa b'a su ale b'a su aw b'a fɔ o ma cogo di o tuma maa min ye o ye a bɛ mawuludu la ni mawuludu ko yɛrɛ tɛ ni alakira ko yɛrɛ tɛ ale tɛ nisɔndiya o tɔgɔ ye di التكبير التكبير من الفرد من الصبر من القهر من الجبار من الرزاق الله واحد لا اله الا الله محمد رسول الله o la a bɛ fɔ nin bɛɛ de ma ko alakira denw o la sisan n'anw kɛra alakira denw ye mawuludu n'a faamuna ne bɛ fɛ an bɛɛ ka kɛ alakira ye an ka k'an fa ye kɛ n'a fɔra o ma ko alakira denw o dalu ma sɔrɔ wa o tuma an bɛɛ ka k'an fa ye sa an ka kɛ alakira ye maliyɛnw mawuludukɛlaw Mali silamɛya n'i y'a ta jatekɛlaw ko Mali n'i ye Mali yɛrɛ population da ko 90 de don wa ayi 95% k'o de ye musulman ye o tɛ wa o 95 n'i y'o ta k'o kɛ silamɛw ye e ka mawuludukɛlaw fana jate o kɔnɔ mawuludukɛla fana bɛ taa bɛn 95% ma Mali silamɛya la o tɛ o kɔrɔ ye ko mawuludukɛlaw ko n'u sɔnna ni mawuludukɛlaw sɔnna Mali kɛlɛ bɛ ban pelengendenw ni mawuludukɛlaw bɛɛ lajɛlen kɛla ka kɛ alakira ye k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Mali kɛlɛ bɛ ban pewu o tuma maliyɛnw an bɛ fɛ ka min kalifa aw la bi Mali alisilamɛw an bɛ fɛ ka min kalifa aw la bi Mali mawuludukɛlaw an bɛ fɛ ka min kalifa aw la bi kalifa de don min ni la anw yɛrɛw ma k'an ka mission kɛ n'a ye ka taa se san wɛrɛ mawuludu ma ni résultat min bɔra a la n'o yela an bɛn'o lakale ɲɔgɔn ye k'an ka alakira ta k'a kɛ dugalen ye ni k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ kɛ alakira ye alakira min bugɔla n'a ko a yafala bin kɛra alakira min kan ni k'a gɛn ka bɔ a faso la a tonso a n'a barajuru bɛ yɔrɔ min na a ye se sɔrɔ a ko ale yafala alakira min gɛr'u la fatɔw ni lagalagatɔw fɛ k'a kunkolo sɔgɔ ni k'o joli bɔn a ye se sɔrɔ a ko a yafara olu ma alakira min nɛnina ni k'a lagosi ni k'a buruja a ye se sɔrɔ a ko ale yafala a nɛniba ma a yafala a bugɔba ma maliyɛnw an bɛ kira min nɔfɛ a taabolo fɛ mawuludukɛlaw an sigilen bɛ mawuludu min kɛnɛ kan an sigilen bɛ cɛ min kun kɔrɔ a jogo fili kɔrɔ ni n'a fɔra ko an k'an yɛrɛ kɛ alakira ye e tɛna kɛ arabu ye e kulubalilaka o ne jarilaka ne yɛrɛ tɛna k'a ye tarawelelaka yɛrɛ tɛna kɛ arabu ye mɛ an bɛ kɛ alakira ye ni mun ye kuma min na ni Alahu Taala bɛ kuma alakira fɛ a ko a ma cogo di a ko wa innaka la ala kulkin azim a ko walahi Muhamadu n galenna e Muhamadu bɛ jogoba kan ne ba e nana mawuludu la y'i ka so de to i kɔ tuma dɔ yɛrɛ n'a mɛ ni bonya ye yɛrɛ tiɲɛ don walasa e ka mawuludu a kɛ ka alakira sago ye i datigɛlen b'i sinamuso la so kɔnɔ a siri i dusukun na k'i ka sinaya kɛlɛ banna o tɛ n'o kɛla i ka mawuludu kɛla n balimamuso kɛlɛ bɛ e n'i cɛ cɛ so kɔnɔ ala y'a seere hali sisan i b'a sɔrɔ dɔw natɔ la wajuli kɛyɔrɔ la u n'u cɛ fila kɛru ɲɔgɔn kan walasa k'e ka mawuludu minɛ k'a kɛ alakira sago ye e k'a siri i dusukun na yan kɛlɛ min bɛ e n'i cɛ cɛ alakira kama bisu in na kama a kɛlɛ banna n balimakɛ e mɛna mawuludu la wa
kɔnɔ yen kɛlɛ bɛ e ni den dɔ cɛ dugutigi kuma n'o na ka dɛsɛ alimami kuma n'o na ka dɛsɛ dɔw yɛrɛ ko hali ni ala jiginna k'olu ta kɛlɛ tɛ ban an b'a fɛ ye e kana to ala ka jigin koyi parce que ala tɛna jigin walasa e ka mawuludu kɛ mawuludu original ye a kana kɛ copie o kɛlɛ min bɛ i ni sinji cɛ i ni baarakɛɲɔgɔn cɛ i ni den cɛ i ni teri cɛ e k'o kɛlɛ ban bi su in na ala kira kama ni a y'i ta ban ne ye n ta ban ale y'a ta ban mali kɛlɛ ti ban e ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah ne yɛrɛ ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah o kɔrɔ ye ko an bɛɛ bɛ ala kelen nɔfɛ ala tɛ fila ye an bɛɛ bɛ muhammadu kelen nɔfɛ muhammadu tɛ fila ye kuranɛ kelen de b'an bɛɛ bolo an bɛɛ ɲɛ bi si kɔrɔn fɛ o kɔrɔ ye ko an bɛɛ lajɛlen ye ba kelen fa kelen an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o muhammadu kelen min na wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu o la n'an sigila o muhammadu kama sa o tuma a ye jɔ an ka don da kelen fɛ maliyɛnw an ka bɔ da kelen fɛ maliyɛnw mission min b'an bolo message min b'an bolo ɲina mawuludu la k'o fɔ mawuludukɛlaw ye a cɛ n'a muso a n'a denmisɛn n'a maakɔrɔba nin ne don den min n'a mɛ mawuludukɛyɔrɔ la kamalennin min n'a mɛ mawuludukɛyɔrɔ la k'e k'i jija e kɛ kɛ Hasan ni Hussein ye npogotiginin min nalen mɛ mawuludukɛyɔrɔ la k'o k'a jija o ka kɛ Fatumata Zahara ye El Batul min m'a fɔ a baba ma ko mɛridɔn min m'a fɔ ko mama ta nege bɔlen bɛ Fatumata Zahara min m'a fɔ a ba ma mama n bɛna taa ekɔli la n ka fini nɔgɔw filɛ k'u don kangaji la sani n ka na la hawla wala quwwata illa billah o tuma denmuso min nalen bɛ mawuludukɛyɔrɔ la k'a kɛ kɛ Fatumata Zahara ye cɛmannin min nalen bɛ mawuludukɛyɔrɔ la kamalennin min nalen bɛ mawuludukɛyɔrɔ la k'a kɛ kɛ Hasan ni Hussein ye dutigi min nalen bɛ o k'a kɛ Seyidina Aliyu ye ko cɛkɔrɔba kɛ ka alakira ye musokɔrɔba min nalen bɛ dutigi musokɔrɔba min nalen bɛ n'i kalelen bɛ ala la ko f'i denkɛ k'a muso furu sa o bɛɛ tɛ yen de walahi i na musokɔrɔba sɔrɔ yan o balima a buramuso ni jinin ka to la o kɔrɔ ye ko wajibi denkɛ bɛna muso de furu sa kɛ muso b'e bolo so kɔnɔ e ba t'a kɛ to dun e fa t'a kɛ to dun ko cɛlasigi ka kɛ o kɛ ja o bɛ kɛ cogo di musokɔrɔba k'i ka sabali i ka kɛ Kadijatul Kubra ye k'i ka sabali walasa i ka mawuludu ka kɛ denw to hɛrɛ la waliden k'a ka furu kɛ hɛrɛ la o ka suma dun o tɛ foyi k'i la dɔw ko a ma ko ale y'a buramuso ka suma haramu k'i n'a fɔ alakira ye jɛsogo haramu cogo min na n k'i ye nkalon tigɛ ala de ye buramuso ka to k'e ma haramu ye o k'o tobi k'o jɔ e kɔrɔ k'a fɔ k'e y'o haramu kalo i ye kaleli min kɛ tile 3 sun kala sa banna i k'a kɛ to dun walasa ala de barika don i ka du la mawuludu fa filɛ a ba filɛ o faamu na wa o tuma an ka tɛmɛ an bɛ taa ɲɛfɛ bi ye kɛ wa tɛ kojugu ye maa min ye ala fɔ alakira ko la walahi i n'o kɛ kan alakira waladaw labɛnnen bi yan k'a sɔrɔ alahu ta'ala mɛ diɲɛ da sankolo kun tɛ yen dugukolo kun tɛ yen jinɛ kun tɛ yen hadamaden kun tɛ yen wɔkulɔ kun tɛ yen baji kun tɛ yen sisi kun tɛ yen tasuma kun tɛ yen alijinɛ kun tɛ yen lahara kun tɛ yen diɲɛ kun tɛ yen o y'a sɔrɔ alakira tun bɛ alahu ta'ala kɛ dali la o walada labɛnnen bi yan alahu ta'ala ka sɔrɔ ka na dali kɛ a ye dali kɛ waati min na sa ni ka sankolo da ka dugukolo da an fa adama ye lakare de ye o an fa adama nana nin bɛɛ lajɛlen dalen sɔrɔ kuma in faamu na wa ala ta'ala y'o bɛɛ lajɛlen kɛ k'o ban tile 6 ni ka sɔrɔ ka alakira nɔrɔ ni k'o kɛrɛnkɛrɛn ka n'o don an fa adama na o tumana k'a ta o la ni k'a sɛnsɛn ka n'a bila abudulahi la n'o ye alakira fa ye o walada labɛnnen bi yan o tumana k'a bɔ abudulahi la ni ka na aminata la o y'a damana walada ye ka bɔ aminata la o kalo fɔlɔ a n'o filanan a n'o sabanan ala yɛrɛ ye mawuludu kɛ o la cogo min na k'a sɔrɔ diɲɛ ma da ala tun bɛ mawuludu la an kan t'o ma an tɛ taa fɔ ye depuis an ba aminata n'a kɔnɔ ta la n'a ye kɔnɔ ta
ko ma yɛrɛ tɛ sɔn k'i ka maaba bange ko fɔ ko maa b'i ka maaba bange ko fɔ k'e sigi bɛ sɔn k'i fa wolo ko fɔ an ko n ka cɛ ye hakili la k'i kalan na diplôme baw b'i bolo mais n'i m'i cogo dɔn denmisɛnninw bɛ fiɲɛ bɔ i la sisan kɔrɔ ye kuranɛ kalan kɔni n'i ye kuranɛ kalan an fa Nabila Isa kira tɛ wa naɲuman tɛ wa a kɔnɔ tala cogo min na ka taa se a ba doli ma tin na ka taa se a bangeni ma kuranɛ y'a bɛɛ ta e na o tɛ maabaw dɔ ye wa o bila dɛ e m'a fɔ ko ala kɛra bangeni ko wa an bɛ don n'i ye kuranɛ kɔnɔ an ti jama ala yɛrɛ y'a yɛrɛ wolo ko fɔ kuranɛ kɔnɔ ala yɛrɛ wololi ala y'o fɔ ali kuranɛ kɔnɔ mun bɛ bonya n'o ye نديت على رجانا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله جم بانغني كوك ما فلا أفو الله كوك ما على كراب بانغني أو فولي أو تباشية الله تعالى بيكون على القرآن كونه كو على كراب كالك جون هكذا جيجا أكدوم باولا Selba e domba doye Lailatul Qadri e domba doye Arafa doye domba doye ngane be yin ngawo yela do men gapo ketema ala kra bangi doka do men be ko gapo ne ala kra bangi doye o donda Allah taala bulu o donda dukolo koka o donda jeni la arafa le nyanga o donda min gapo ketema ala kra bangi doka kana yin atay wani mami ala kra bangi ne bonya ngale na Allah taala ne bonya ni mami ya fiya fana alikama jodo ena to duru nara jukorojila sika tona okma awne sigila ninga ala fo ala kra bangini na ala tara mingo la in shakartum la azidannakum wala in kafartum ina azabi la shadid kuma inva munawa bishuna nyoko kono munu mi pa safe olu nusojala ko ala kra bangina bishuna nyoko samunu mu fofo udishika nu bi do denga kono olu nusojala wala kra bangina bishu na nyoko do sokoro munu mi yala dugu kono de bishu kola ayu kashika me nusojale no wala kra bangina bishu na nyoka dandan veni dama fe bela jele nusojale no wala kra bangina wani hadama de sefla ni eme nusoja wala kra bangina dandan veni bzaka teme eka kuma inva munawa ola wala da labelin be anfe an ba fo alfa nuye na soro na labelin be aka kunu bolobo anga zeze doni ala kira kola ne o feyena ngo bishuina mi feka ala kira jireila face à face ngo bishuina nabi feka shekana ahmada hamahullahu jireila face à face ngo bishuna mifaka shekolo manyasi gira ila Sheikh Ibrahim Nyas el Kaulaki alami ngo ko ala kira meddo awo ala de ko Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yakut bayna al hajar ako Muhammadu kabi misala di madron na fara ko hadama dedo farko tigi do ka ani eni nani etakelenye ayi kwa bayna fu yi bulo fa salu plena ningi yi bulo fa lulula ki bulo fa marjanuna ninga seri bela kisa chara abe kulukuteo nga kelo noa akokuma ala kira be hadama de ne chara otugula sefla ba fa ina fo sefla be efe tugumina bulo fla ba fa ina fo bulo fla be efe tugumina nga kana fla ina fo enne be tugumina kelo nde anfla o bangini kene de kaniye wode kama ala kira ko akoni mami nusojala ni oluye akolu farabi nusoja ne o tigla mayi ngo shetana malola mami ni ala kira bangina shetana malola ayi be duguma ninga nu tereke du kolola ka buguru cheka jura kungolola mami ni ala kira bangina ngame joma amene takabajo ngame joma maka halala dengodo ngame joma zamizamiyu hashimiyu madaniyu makiyu zukuwati zuhurumati zu izi zu fadilin mutain mutiin kada musidiki rahmatul bushra shigo tijani ko jami hakala ako kinzul a'azam ifadatika minka ilayka ihatat nuru mutalassam ne kama o chaba inema ka ala krafa ibi nywana uta sisa ngo shegana ahmada
ɲɔgɔnnaw dan sekɔrɔbɛsi de kɛla ala kira fɛ o de kama a y'a ɲɔgɔnnaw dan jinɛ kun tɛ wo kulɔ kun tɛ ala ye sɛmuru futi de kɛla ala kira fɛ o de kama a y'a ɲɔgɔnnaw dan Maulana Abil Abbas Cheikh Tijani a y'a kɛ ɲɛnamaya de saraka ni k'a don ala kira ko la o de kama a y'a ɲɔgɔnnaw dan Cheikh Omar y'a ɲɔgɔnnaw dan Segu ni ala kira ko de ye Cheikh Mansur y'a ɲɔgɔnnaw dan Segu ni ala kira ko de ye Cheikh Sherifu Usman Madani Haidara Pasande ɲɔgɔn bali a y'a ɲɔgɔnnaw de da ala kira ko la kuma in faamu na wa o de kama a ɲɔgɔnnaw bi to a kɔ bɔ kɛ ben na sani diɲɛ wuli cɛ o ti kɔ a la kuma in faamu na wa tungo do a bi ba kelen kɛ cɛw la n'o mɛ ku i la a bi ba tan k'i la n'o mɛ ku i la a bi ba kɛmɛ k'i la ala kira ko de don ala kira ko de don jinɛ tɛ wo kulɔ tɛ hadamaden don i n'a fɔ e ni ne cogo mɛ dusukun tɛ kelen ye ayi fɛn jumɛn b'a dusukun na ala kira kana to i ka to kɔ ala kira ko la dɛ n'o tɛ i bi ka ko kala ye sani i saya cɛ i ti ka kunkolo ye Allah Ta'ala de ko t'ale kuranɛ kɔnɔ a ko in kuntum tuhibuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah n'a bɛ ne Allah Ta'ala fɛ a ye tugu ni cɛ ba in na n'o kɛla bi ne Allah Ta'ala sɔrɔ o tuma i ka ala kanu ani ka gɛrɛ ala la n'i b'a fɛ k'a degré dɔn a bila balazi la dɛ lahara ko tɛ dɛ ayi maa tɛ maa ni ala cɛ dɔn hey i ni ala cɛ dɔnlen don mi basikili d'i ma sisan i yɛrɛ b'a bila basikili la sisan ni k'a lajɛ awɔ ala kɛra b'e bolo combien pourcent 10% cɛ e fana fako la sa ala kɛra ko 10% 10% ala kɛra ko la n'i kɛla 10% ye ala kɛra ko la wa e yɛrɛ e ye 10% ye ala bolo n'i kɛla 100% ye i ye 100% ye ala bolo n'i kɛla 1000% ye ala kɛra ko la e ye 1000% ye Allahu Ta'ala bolo n'i kɛla 0% ye ala kɛra ko la i yɛrɛ ye 0 ye Allahu Ta'ala bolo putere pafaka وفي شهر خامسة غادت بحيرة الساوات والله أكو إيكادو كالو duruna jɔlen a ko sawakaw ka kɔni fana jijala kɔni fana kuma olu fɛ ji bi ta ye san kalo 12 olu b'u da fana o la san kalo 12 o kɔ ji ti ja naamu وفي شهر السادسة قمدت النيران wallahi a ko tasuma dɔ tun bɛ u fana fɛ o tasuma ye san kalo 12 o tasuma fana ti sa a ko kuma min ni kalo 5 nana se o tasuma in fana sala n'a yɛrɛ ye maa mɛ sa kun dɔ a la naamu وفي شهر السابع انشغل لكسرى إيوان wallahi a ko kalo 7 nana jɔ waati min na ko Kisra o so fɔlɔ tun ye faamaw ka sow ye sisan so bɛ bɔ so la a so bɛɛ bɛɛla kɛ ci naamu وسقط عن راس تاج a ko a faamaw ka banfilaw bi bunu ka bɔ o kunna maa tɛ kun dɔn a la naamu وفي شهر الثامن عظم خربه وحجه wallahi a ko i k'a dɔn kalo 8 nalen jɔ waati min na a ko kɔmanagan dɔ farala o kan a bɔlisɔnnaw kɔmana ganna a buguridalaw minnu bɛ sɔrɔ ka dɔnkibaru bɔ nango kulukɔrɔ ani kulukɔrɔ kajo jinɛ seki ani maa seki bala sabali ani bala kunumali ala ne ko ni bala mɛ sa bala kɔni ne kunu sa a ko olu kɔmana ganna dɔnkibaru tununu la kɔnɔninfila b'a kɛ kolon fili kolon bɛ wasa n'a yɛrɛ ye a tɛ finman dɔn a tɛ jɛman dɔn bɛlɛdala b'a kɛ bɛlɛ da a tɛ ɲɛ dɔn a yɛrɛ la ngɔfilila b'a kɛ ngɔ fili a tɛ ɲɛ dɔn a yɛrɛ la lisikara bɔrɛ b'a kɛ lisikara kɛ a tɛ ɲɛ dɔn a yɛrɛ la kuma in fɔ a mun na wa a k'o kɛlen bɛɛ lajɛlen kɔmana ganna naamu فسأل عن ذلك الأحبار والكهنة a ko u bolila ni ka taa o buguridala ninnu ni o turaburudala ninnu ni o koloninfila ninnu ɲininka ko tuma mun kɛla قالوا فقالوا قد قرب المولد ولد عدنان ako min denya foko wajiba mina fodera ange ako sangulo daleme sababu do de la dugulo fezeleme sababu do de la sanji de bijigi sababu do de la fiye sumale de be kalamaka sababu do de la ako o bela gele be sababu min nada no e jere dakuye ako ka do o bagwati de surunyana namu وهو النبي آخر الزمان والله أكون أوتو أكون آخر زمان النبي ماني
ale de na ɲuman laban ye na ɲuman wɛrɛ tɛna a kɔfɛ ka n'i yɛrɛ sɛgɛn awɔ alakira bɛ anw bɔ kuma in ma mun na wa e m'a fɔ ko na ɲuman wɛrɛ bɛ na wa a fɔ k'i m'a fɔ u y'a fɔ de minnu ko ko na ɲuman wɛrɛ bɛ na alakira kɔfɛ n'a nana o k'u jija o la yen walahi alakira bɛ anw bɔ anw ma se dɔwɛrɛ ma sahibu shafa'atul kubra o bɛ anw bɔ ngame zamzamiyu ma o bɛ anw bɔ maka halala de ala taala ko cɛ bɛ hakɛ la wa anta hilun bi hazal baladi anw m'an wasa dogo cɛ ba ye المنعوت في التوراة والإنجيل والزبور والفرقان من غفلا توراة كنا كابينا من غفلا زبور كنا كابينا من غفلا نجيلا كنا كابينا والله أقول نواتي السورة نعم ومن ينزل عليه القرآن عن القرآن بنا جيكي جبا منغا هجبو منغمة نعم وفي أول ليلة من شهر تاسع أتمنى كما كمون قال الله تعالى فك مولودك depuis an b'a a minɛ ta jɔla a kɔnɔbara la fo ka taa se nin kalo in n'afilɛ o la nin ye n'o ye dɔnmakalo ye fo ka taa se o tile fɔlɔ ma sisan an nan'an jɔ sisan dɔnmakalo tile fɔlɔ la kuma in b'a mun na wa ko caman tɛmɛna o kɔnɔ dɛ o y'a sɔrɔ ala kira nɔrɔ a munumunu na a ye san ba yirikaw de kɛ sani a kɛ nin hadamadenya hukumu kɔnɔna na kuma in b'a mun na wa o y'a sɔrɔ danfɛnw bɛɛ lajɛlen y'u kɛ demande don ko ala kira ka ci olu hakɛ la mɛlɛkɛw ko ka ala kira ci k'a ni don mɛlɛkɛ kadiri la ala ko jinɛw fana nana ko k'a kɛ jinɛ ye walasa danfɛn tɔw n'a labato ala taala ko wɔkulɔninw fana nana wɔkulɔninw awɔ a kɛ fin a cɛ ka jugu a bɛ kuma nun na o de ye wɔkulɔ ye. N'an jija an ka kɛ sabaliba ye hali bi ala ka dɔ fara ni jama in kan yarabi aw ka laɲini ti fɛn fɛn hɛrɛ kɔnɔna na ala k'a bɛɛ latigɛ hali bi mumin male an bɛ ka hiji ta dugawu la inshallah san wɛrɛ i bɛ ye taabolo la ni ala kira jɛnna n'a sɔrɔ inshallah mana an bɛ dugawu kɛ an ka khalifa yɛrɛ n'o usazi Bamoyi Kamiya ye a n'a ka cɛkɔrɔba minnu bi yan nɔ ka se zawiya président a mukadamatu a khalifaw n'a a muridiw bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo o tuma na an k'an jija an kana wuli nin kɛnɛ kan nin waati in na an bɛna fatiya mun ta an ka kɛ jamana in de ye Mali ka bɔ bolo la n'i y'a mɛn k'i ɲɔgɔnna mawuludu gɛlɛsigibaga tɛ jamana in ka di dɛ n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna dolokiba donna tɛ k'i sigi waazulukɛyɔrɔ la marifacikan de dɔgɔya mɛn o tuma na an bɛɛ ka sabali an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka kɛ kelen ye an k'a kɛ kira yɛrɛ y'a fɔ cogo min na bari kira yɛrɛ kɛra sabaliba de ye i bɛ kira tɔɲɔ ka si a ma waati min na kira balimaw y'a gɛn k'a gɛn ka bɔ a faso kɔnɔ u kɛlen k'a seginnen ka na ni fanga ani force ye u ye mun de fɔ a ɲɛna kira ko u ma ko aw hakili la bɛna min kɛ mun k'aw la nin waati in na o ko e ye Muhamadu anw b'a dɔn e tɛna foyi kɛ anw na bari e ye nabi ɲuman di waati min na anw ye fanga sɔrɔ de anw polisi t'a daminɛ waati min na an ye fanga sɔrɔ de an bɛ taa juge wele o kuma na an ka sabali inshallah an bɛ kuma ɲɔngiriya an b'a fɔ wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin ma tashaqu bi salati wa sallam ta'tina بجاه رسول بجاه شيخ بجاه شيخ بجاه شيخ إبراهيم بجاه شيخ محمد الماهي بجاه شيخ محمد بجاه شيخ محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. Wajulukɛnɛ kuncɛra n'an ka sheku ka duwawu ye n'o de ye Khalifa Bamoyi Kamiya. warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Silamɛw an bɛ jɛ ka Ala tanu ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ Mɔgɔ subahanahu wa ta'ala y'a ɲini an fɛ n y'a ale tanu a b'an jidi n'a ka hɛrɛw caman ye n'an banna ale Ala tanu ma k'ale Ala tanu ka ɲankata ko ka bon o la an bɛ jɛ ka Ala tanu ɲɔgɔn fɛ dakuruɲɛ 3 alhamdulillahi rabbil alamin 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 o Ala tanulen kɔfɛ Ala barikadalen kɔfɛ a bɛ ka kan foyi t'an fɛ fo foli ni barika da kɔ n'a fɔ Ala ka kibaru Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam man lam yaskuru nas lam yaskurullah mɔgɔ o mɔgɔ ɲɛ ma se ka Adamadenw barika da hali i tɛna se ka Ala yɛrɛ barika da foyi t'an fɛ an ka sigi na yan silamɛw foli kɔ silamɛw barika da kɔ
ala y'a fo ka ban ala kira y'a fo ka ban Cheikh Tidiane y'a fo ka ban Cheikh Ibrahim Niass y'a fo ka ban Cheikh Moulay y'a fo ka ban Cheikh Moulay y'a fo ka ban Cheikh Marabi y'a fo ka ban ola an bɛ an ka foli fara olu ka foli kan ka silamɛya na b'a bɛɛ lajɛlen fo cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba an ka foli bɛɛ lajɛlen kelen kelen hali minnu ma se ka kɛnɛ sɔrɔ n'o ka ŋaniyaw b'an fɛ yan nɔ an ka foli b'a maa bɛɛ lajɛlen n'o tɛ cogo o cogo darulaw bɛ sɔrɔ dɔw bali mɔgɔw bɔyɔrɔ tɛ kelen ye dɔw bɔra dugu wɛrɛw la dɔw bɔra jamana wɛrɛw la dɔw bɔra quartier wɛrɛw la mɔgɔw bɔra fan bɛɛ fɛ an nisɔndiyara k'a dɔn k'a fɔ a diyara an ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'a di ala ye yarabi ala k'a di ala ye an farala ɲɔgɔn kan ni kiraba min ka bangeli ɲɛnamali kosɔn yarabi ala k'an fara ɲɔgɔn kan alijɛnɛ kɔnɔ firidɔsi kɔnɔ nin cogo in ala m'o kɛra an bɛ kɛnɛ maa bɛɛ lajɛlen fo an ka cɛkɔrɔba minnu y'a sɔrɔ kɛnɛ kan yan an ka foli b'o ye n'an ka musokɔrɔba ɲuman minnu fana nana kɛnɛ kan an ka foli b'o bɛɛ lajɛlen ye an ka imamu yɛrɛ an ka foli b'a ye dan tɛ foli min na ni an ka karamɔgɔ fɛn fɛn y'a sɔrɔ kɛnɛ kan yan nɔ an ka foli b'a maa bɛɛ lajɛlen ye depuis kalo in jɔra mɔbili ko a labɛnw bɛ sen na maa minnu ye lamalamaw kɛ k'u cɛsiri k'u farikolo di k'u ka nafolow di an b'a ɲini ala ta'ala fɛ o sɛgɛnna ala ye yarabi ala k'u lafiya alikiyama yarabi ala k'u sɛgɛnna bɔ jɔn alikiyama maa maa ye degun sɛgɛn min kɛ nin baara in kɔnɔ ala k'a kɛ bɛɛ lajɛlen bɔ dɛ alikiyama jɔ an ka cɛkɔrɔba ɲuman an b'a fo Badirisa ye ala ka lafiya d'a ma yarabi ani a balimakɛ ne y'an fa Mamadu Jara ye olu de y'an jatigiw ye yan n'i y'i ka jatigi kɛrɛfɛ i ja bɛ gɛlɛya hakili bɛ sigi o la jama minnu fɛn nana kɛnɛ kɔnɔ yan an bɛ jama barikada ka jama waleɲuman dɔn o kama an b'a fɔ a ye waati bɛɛ lajɛlen n'i y'a ye wajilikɛla a fari fɔlen a bɛ wajili kɛ a nusa ka di a ka wajuli la a ka wajuli diɲɛ bɛ don a la jama min bɛna fara a kan ka wajuli lamɛn o de ye wajuli nafa ye kama an b'a fɔ waati bɛɛ lajɛlen bolokɔni kelen tɛ se ka bɛlɛ ta bolokɔni bɛ fara ɲɔgɔn kan olu bɛ se ka baara kɛ wajilikɛla ani lamɛnnikɛlaw anw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka baara ɲɛ an b'aw fo aw ka baara ɲuman na an b'aw fo aw ka sigi la an minnu nana ka alimamu lamɛn a ka wajuli la ka wajuli ka a diɲɛ don a bolo an b'a ɲini ala ta'ala fɛ barika ala k'a dan bɛɛ lajɛlen ma komi an b'a fɔ a ye waati bɛɛ lajɛlen an minnu bɛna ka na kori wajulikɛlaw la yan nɔ o de b'a to wajuli a bɛ barika sɔrɔ o de b'a to wajuli a bɛ nafa sɔrɔ ni alimamu kelen y'a ka wajuli kɛ ni mɔgɔ m'a lamɛn e tɛmɛtɔ alimamu kelen sigilen a bɛ ka a tan fila la a bɛ k'a fo e yɛrɛ bɛ taa fɔ mɔgɔ ye est-ce que alimamu kelen bɛ ka kɛnɛ ka wajuli est-ce que a ka bilama a bɛ cogo di est-ce que a ko bɛ cogo la donc alhamdulilayi min y'a to a kisira ka bɔ o ma an minnu nana fara ɲɔgɔn kan k'a lamɛn an ka o baara ɲuman ye o de bɛ to a bɛ dafa ka ɲɛ o la a fɔra ko dɔ ka wiridi minɛ mɔgɔ min ka wiridi minɛ a ka ŋaniya siri an bɛ fatiha ta n'an ye fatiha ta a b'a ka ŋaniya siri wiridi in kɔnɔ wiridi b'an minnu fana bolo a ka ŋaniya ɲumanw siri wiridi ala ka dafa cogo ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma cogo min na ka ɲini ala ta'ala fɛ yarabi ala k'an si ma wiridi kan ala k'an tuguni a kan ala k'an fatu a kan ala k'an kuna a kan اللهم يا من زهرت جميلا وستر ولم يأتك الستر ويا أزم العفو التزام ويا واسع المغفرة ويا با سيد برحمتك ويا سامع كل نجوى ويا
وطاعة المصطفى ويا كريم صل وسلم ويا مكل أسراتك آمين يا رب ويا سيدنا ويا مولانا ويا غادر قلنا آمين يا رب سألك أن لا تسلي خلقتنا حبيب آمين يا رب اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان آمين ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم آمين ربنا اغفر لنا ولوالدينا وأزواجنا وذرياتنا إلى آدم وهو آمين اللهم اغفر لنا ولعلمائنا إلى إمامنا مالك آمين اللهم اغفر لنا ولشيوخنا شيوخنا إلى شيخ أحمد التجاني آمين وسيد الوجود وأصحابه آمين وآتهم الوسيلة والفضل وارزقنا وسل الخاتم آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين آمين اللهم يسر لنا أمورنا كلها ولا تعسر علينا آمين وكل لنا آزاتنا كلها وهذا من أسند إلينا آمين واحفظنا من شر كل ذي شر ومكروه ونجنا من كل ما نخاف آمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين يا رب العالمين آمين كل عام وأنتم بخير كل عام وأنتم بخير آمين بجاه شر الله وصلى على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق آمين وعلى آله صراط المستقيم وعلى آله العظيم آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي والذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين an balima Shirifula TV lagɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an tɛ ɲinɛ k'an ka foli kokuraya aw ye kokura alhamdulillahi rabbil alamin an balima Shirifula TV lagɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'a aw fo ka aw wale ɲuman dɔn aw ka ɲamadaliko ɲuman na ka aw hakili lajigi k'a fɔ bi wajulu kɛnɛ kan an bɛ alakira Muhammadul Mustafa ale ka denguli wajulu kɛnɛ de kan min sigira ɲamakɔrɔkaw fɛ yen nɔ an karamɔgɔ ka zaviya la n'o de ye Sheikh Abdul Mumin Male an bɛ ala deli laseli minnu kɛra kɛnɛ in kan ani bilasiralikan minnu dira kɛnɛ in kan a mɛn tulo ɲuman ala k'o di an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma a mɛnlen kɔfɛ k'a taga baara kɛ ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye wa duwawu minnu kɛra kɛnɛ in kan an b'a deli ala fɛ ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ an ka jamana ala k'a basigi ni ne kun ye an ka bi sɔrɔlenw ye an b'a ala deli ala ka san wɛrɛ yira an kɛnɛ na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shukran lakum wa dumtum bi khair Mami mi kira fene bo fene te mamadu fene te fedinya na mamadu ala kira bangena Abdullahi te kira bangena amba aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena minum mi kira fe atanu fle makankalu de kira bangena